Nyamu fi. A fa na yɛrɛ sɔrɔ bilen. Ɲɛma ka téléphone. Nin ye téléphone ye dɛ. A bɛ don n'a ye cogo min na a bɛ bɔ n'a ye ten. Bamakɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn ko tɛ yen. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ayi juguya man ɲi téléphone. Ayi ni ɲɔgɔn ko tɛ dɛ. Nka baba n'a man kan dɛ. Baba dɛmɛna n fɛ. A ko k'a bɛ fara n kan. A n'a man kan. A ka di gafu jɛma ma. A ka di o ma. Wa n'a man kan. Ayi a ka di gafu jɛma ma sa. Ayiwa ale fana. Kilasi ninnu filɛ nin ye a kɛ musow de bolo. O ka ɲi olu bolo. Ma cɛ bolo. Ayi. U bɛ nin. An ka teli a ma. Ne nkalon tigɛ yan. I ma nkalon tigɛ nin. I n'i ka ko bɛɛ. I ye cɛ kelen fɔ nin. Fara n kan. E ka to n kɔ dɔrɔn. Awɔ n tora. To n kɔ dɔrɔn. A ka di gafu jɛma ma. A banna. A banna. N'i tora n kɔ. Ayiwa e sigiyɔrɔ bɛ ɲɛ dɛ. Nka n'i ye n kɔ bila. Ayiwa i bɛ tɛrɛntɛrɛ. Ayiwa. Gafu jɛman ko. An b'o de la. Problème t'a la. Abu Safinɛ Jara an sigikun o ye kunnafoni ye. O don. Sirajan taama an bɛ na a dabɔ. Sirajan taama an b'a dabɔ sɔgɔmada in na. Ayiwa. Kunnafoni di sɛbɛn fɔlɔ mun ni b'a ta o de Nouvelle Horizon. Nouvelle Horizon. Nouvelle Horizon. Maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Mahamane Ture. Mahamane Ture. A ko mun. A ko ko mun y'a jateminɛ k'a lajɛ. Nin waati in na kɔni mun ye Bajangarakaw kɔni fɛ yen. Siga t'a la o dusukun kɔni a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don. O kɛmɛ. O siratigɛ de la. An ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye dagaba minisiri 3. Dagabana minisiri belebele 3 olu kun bɔra kunu k'u kun da mun ye Bajangarakaw kan. Patrikeba mun ye Mahamane Ture. A y'a jira k'a fɔ ko mun ye Bajangarakaw ye. U ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ koyi. Mun ye lɛfama ye n'a b'an ka lakanabaw kofɔ. U ka jɛnsɛn mun ye Bajangara fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Walasa mun ye lakana a bɛ se ka na mun ye Bajangara yira o kɔnɔna o la cogo mun na. Tabarikala. Patrikeba Mahamane Ture. A ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ. Ministre mun bɛ n'an ka ma ko ministre de la défense et des anciens combattants. Toi dis moi dis. Moi j'ai fait la guerre de Tchokoflafiki. O ɲɛmaa ye maa mun ye o de colonel Sadio Kamara. Ale kun bɛ délégation ɲɛmaaya kun taalen don ka di ale ma. A kelen tɛ koyi. I bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Wage. Hali Wage fana kun bɛ taama in na. Fo ka taa fara mun ye Imam Umar Jara. Ni maa 3 bɛɛ lajɛlen kun bɛ taama in na. A ko kunun n'o bɛnna arabadon ma décembre kalo tile 8 Bajangarakaw fɛ yen. Ni ministre ba 3 kɔni bɔra Bamakɔ. Ni k'u kunda mun ye Bajangarakaw fɛ yen kan. Takun tɛ dɔwɛrɛ ye ka t'u ka dusumakasi fana ɲini k'a jira Bajangarakaw la. K'a jira Bajangarakaw la ko mun fɔlen filɛ ka aw sɔrɔ nin ye tan. A k'a dɔn k'a fɔ k'a ye jamana ɲɛmaaw k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ. Wa mun ye jamana ɲɛmaaw u yɛrɛ fana sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la ko in na. O sabu kɛ maaninfin mun n'a nin kɛnɛ o karabala nin nin kɛnɛ karaba ko jugu la tan. Maa 31 Abu Safinɛ Jara a bɛɛ gosi a ka bon. Patrikeba ka fɔ la a ko mun ye Bajangarakaw kɔni siga t'a la u bɛ dusumakasi kɔnɔ nin waati kɔni o la. O sabu kɛ i n'a fɔ an bɛ maaw hakili lajigin waati mun na mun ye faali jugu in kɔni a kɛra Bamantu ye faali jugu mun ta ni ka sɔngɔ ka k'o sɛgɛrɛ a donni kama mun ye a dugusajɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye gouverneur de région n'o ko fɔra a tɛ mun ye Moti région o gouverneur ko fɔ wa ale kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ ni ka taa se Bajangarakaw ma k'a ka dusumakasi ni k'o yira k'a yira Bajangarakaw la k'a fɔ ko fɛn mun kɛlen filɛ k'aw sɔrɔ nin ye tan a k'a dɔn k'a fɔ ko nin t'a kelen kungo ye koyi wa nin ye an bɛɛ lajɛlen de kungo ye o bɔlen kɔfɛ mun ye gouverneur ye a ye donbolo dɔ bɔ k'a b'o di mun ye Bajangarakaw ma donbolo mun n'a kun bɛ t'i jɔ mun ye balo o tɔni 2 la ani sɛfɛ wari 40,000 Patrikeba ko a ko a donni kama Bajangarakaw y'u ban wari la u ko an t'i ka wari fɛ an t'i ka mun ye sumanw fɛ an Bajangarakaw ko mun jɔrɔ bɛ an na bi o de lakana o bɛ se ka na anw fɛ jamana kɔnɔna la cogo min na lakana o bɛ se ka kɛ mun ye Bajangara yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na ne fɛn bɛ anw Bajangarakadenw ni kan bi o ye o dɔrɔn de ye Patrikeba ka fɔ la a ye siga t'a la mun ye Bajangarakaw u kɔni dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye tɛnɛn tɛmɛnen u ye mun ye désobéissance civile n'a bɛ bamaciya fari wa n'a b'o kofɔ an ka jamana yɛrɛ sariya sun dɔw kɔni jɛnnen don n'a a ye u ye o baaraw ni k'o boloda Patrikeba mun ye Mahamane Ture a ko n'i taar'i munumunu mun ye Bajangara tɛnɛndon tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana ka cakɛda o cakɛda yɔrɔ fɛn fɛn kun bɛ yen Abu Safinɛ Jara a bɛɛ lajɛlen kun datugulen don o kɛra sababu ye ni k'an ka jamana marabaw ni k'u dusukun fana ka a tɔɔrɔ kosɛbɛ ni k'u sɛbɛkɔrɔ siran o siratigɛ de la u ye nin délégation belebele wuli k'u kun da mun ye Bajangarakaw kan ministre 3 olu ka taa u ni Bajangarakaw ka sigi ka kuma u ka gouvernement fɛla ta k'o ɲɛfɔ mun ye Bajangarakaw ye gouvernement yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ min sigi sen kan walasa mun ye lakana a bɛ se ka na Bajangara tɔgɔ la cogo min na u ka to o baaraw ni ka to o kɛ ani k'a jira Bajangarakaw la ko mun y'u sɔrɔ siga foyi t'a la a ye Mali bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa a ye farafinna bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ Patrikeba mun ye Mahamane Ture a ko mun ye nin ministre 3 u ko taali in kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministre ninnu ka délégation ɲɛmaaba
ba o kun ministre mun bolo o de colonel Sadio Kamara colonel Sadio Kamara aya da munye bajangara ka okulukan ako sigata la koyi gonte ga je odo gouverneur e munye bajangara abe gele ko na la bi wa gele ko na la sini wa mali ere mali ko ni ko abe gele ko na la bi wa aba ko na la sini munye Sadio Kamara ako bajangara ka uma ako mi doni mina na foko bi ko munye amiga fere bela de na tiga senga ke wale jugumu na bora ka keta anywana tina ke bile abada munye ministre Sadio Kamara ali bi ako boye bajangara ka uma aka donc a foko dona na tawla amiga labe on sabati munye gardi kande gardi ko o bele ko bina daile munye bajangara era fene krefe yamfa ula fatiga ba fola ali bi munye ministre Kamara na be Sadio Kamara ko fo aye munye bajangara ka akli kulasgi kalaru konin ta munye bajangara ka ye ka foko bulika jobi na ka telia la wala sa munye ayesira ko fola mun foni lakana abesika bula kan to muna aka laini ye fe munye ambo laru konin ko ode ama no yesira nunu ye abesika lakana to muna munye anga sura su besika chiale akona na to muna ko obaro na boloda alibi munye Sadio Kamara ako bajangara ka ma ako me domina na foko bi kaka donc afoko munye dina marfatugu ye sigata la udesana no ko desana foko desana sira tigari la ko biga bingali taninga dugudon yela ku segade muso denson ube do ko nta katunu ye ko bugo fero do boloda ko sabugo ube desamina okonna ula ga fatiga bako ako alibi munye kolna Sadio Kamara ako anga klito ni yoronina anga na sotu ko shila munye bamanju ko laini te dore an yira dama besiga fo nyongo ko tukumuna no kera uluka laini ko obesro ko ngoni anga njija ko umirina ko kana do akila to ko shila fatiga baka fola abu safna jara ibe na eka fo ko munye soko la boneti ba usira tigare la kunu munye gouverneur de bajangara kololo asurtula aleka ale de kera ma folay munya jasura ka bo munye bara ko ni kenala ale jasura ka jaso awale boray wale bois place là aborage mais ale kam bala comment aka munda le bodo bon on a fait aka fe ngoro ma bi kari kono te aywa ne madala ni kana kede atoyi aywa albi fatirga ba munya awa shadu trawle ade fena kuma no me gouverneur mun ko folen flani na be munya mambe na atoro munya meisa fane enyo re fina ngo soko la boneti ba bone asurun tula munya meisa fane ka na manya ka foko ni bara jugun ko ni ko akera munya bajamara konna la mulika jo ko ni blala senga ko sabuga macha manya laini ko gouverneur mun ka foneta ko jolente ajoro ulla fatirga ba ka fola ako munye meisa fane ni ya jemna ka laje ale kera munye gouverneur ye novembre kala klem ngo ane duru samba fla ane samwa ni yoro ko folen ko ni na ko ka be ni nga wati ni bo dugu don du sugun torale no kosobe ane shi munye gouverneur yira ko ni o ma soro dora fe ko munye lakana balia ko anyonye na kosobe ba ka fola ko yani ataki mun no kera 3 décembre o konala juma te benen tewa kibe na e ka fo ko yano che ko munye sibiri munye décembre kala naniye ko munya ataki wara ko okera ko ni bela jile be kangar madaka kanya shimu ye gouverneur ko ni ko uma patrick ba munya awa sharu trawle ako munya gouverneur ayera tara tabulu munna munya bajanga ko fe songo ko fe kibe na ka fo ko munya jile par bal oba ala munya kasge oba akuna kasoro kata munya fereke ako jate mina ka laje kasoro kika dusma kashi ko taninga bajanga ko ni ko usagare patrick ba ka fola na gouverneur kelene munya bajanga ko ba aka suman ko ni ula ina fo nya fiye to muna kunu munye kosa de ministre la o gouverneur no ye meisa fane de jasuna toy abo asiriora ko a jora in tadaka kalfa mamun nanga mako monsieur Sidi Mohamed El Bashir munye meisa fane aka jora in tadaka kalfa orema patrido so ko na anya sama ka bon nouvelle horizon ko la abu safna ibunya obala vede kero ko ni nouvelle horizon ni ale bla l'indépendant menteka dunga boni aye ka keni aka bi sogomada bolie ay kado ka foko anga ta bamako 2 ans ani sevare che fe mi metalike casque bleu che wolonvla banyango kado ka foko kunungo arabado ko olu fara 2 ans ani sevare che era toy Fatima Faloni oye Abdoulaye Jara aya yira ka foko abi wati bo kerengerenya ni ndogo ku ikado ka foko asebe gwelera ka sababu ki kado ka fo chamanje bolo sanga ani wati bela jere na bambanju ukeme ka ngwara ka da
Fatirba ka fɔlɔ ni o ye Abdoulaye Jɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko kunungo araba ka ka fɔ kunungo araba fɛn min bɛ tali kɛ casque bleu maa 7 Baɲango la a ka ka fɔ MINUSMA ka casque bleu ka ka fɔ ko olu maa 7 Baɲango bɛ a ka ka fɔ ko olu kɔni u fatura k'a sababu kɛ ka fɔ u ka bolifɛn ko a panna min kunna n'o ye bɔmu min b'a dɔn k'a fɔ Bamanju u bi o don dugu la Fatirba ka fɔla waati min na u ka bolifɛn a bɛ tɛmɛ a kunna a ka ka fɔ ko bolifɛn kɔni ko a sautera a kunna wa ka ka fɔ maa 7 ko olu fatura Fatirba ka fɔla maa 7 Baɲango ka ka fɔ ko olu sɛbɛ jokina wa ka ka fɔ yanni nin waleya in jɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 7 Baɲango bɛ ko olu delila ka jogi wa ka ka fɔ yanni o fana cɛ a tɛ tɛmɛ tile 2 Baɲango kan ka ka fɔ ko a yɛrɛla k'a fɔ MINUSMA cɛ damadɔw fana bɛ a ka k'a fɔ ko olu fatura ko kelen yɛrɛ bɛ k'o ta bana o kɔni kun sɛbɛ juguyara wa ka k'a fɔ ko o taara ka taa fɛn min bɛ tali kɛ Dakar a ka k'a fɔ ko tarata don ni o bɛnna décembre kalo tile 7 ma a ka k'a fɔ ko finalement ko o fatura Fatirba ka fɔla ni o ye Abdoulaye Jɛrɛ a y'a yira k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔta min filɛ nin ye Douazan ani Sévaré cɛ Bamanju ko sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na u kɛmɛ ka mini kɔ o don dugu la i ka k'a fɔ mini o ti dɔwɛrɛ ye i ka k'a fɔ o ye bɔmu ye bɔmu min bɛ i ka k'a fɔ ni u bɛ a don dugu la walasa ni bolifɛnw sera a ma a bɛ se ka yɛlɛ a kan cogo min na wa ka taa kɛ cani ye Fatirba ka fɔla n'o ye Abdoulaye Jɛrɛ Abdoulaye Jɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko sanga ani waati bɛɛ lajɛlen nin waleya in a bɛ kɛ Bamanju u fɛ waleya min ni a kɛlen filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ an bɛ don min na komi bi hali bi komi bi i ka dɔn k'a fɔ ko waleya in a tigilama a ma dɔn maa minnu ni olu kɛra a waleya kɛbaa ye a tigi a ma dɔn nka Fatirba kɔni y'a yira k'a fɔ ko sanga ani waati nin kofɔta nin waleya cɛjugu min ni a bɛ kɛ ka an ka sɔrɔsilakaw sɛgɛrɛ walima ka an dɛmɛbaa sɔrɔsiw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ min ni a kofɔtɔ filɛ nin ye ni o ye Douazan ani Sévaré cɛ i ka dɔn k'a fɔ Bamanji jɛkulu minnu ni olu bɛ munumunu na a yɔrɔw la a dɔw la k'i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ Katiba Ansardine maaw ye wa minnu fana bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu affilié bɛ u ka groupe min bɛ ko G6 i ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ olu ka jɛrɛ jɛkulu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛ o yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ min ni o bɛ wele ko RN6 i ka dɔn k'a fɔ nin siraba in kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ nin waleya in a bɛ kɛ Fatirba ka fɔla MINUSMA a ɲɛmaa min ni o bɛ Mali kɔnɔ bi ni o cogoya ko El Gazim Wane i ka dɔn k'a fɔ ko a kɔrɔfɔ a ye kɔrɔfɔ ta koyi wa a ye waleya min ni a talen filɛ nin ye ka sɔrɔsilakaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an dɛmɛbaaw minnu ni olu bɛ wele ko MINUSMA i ka dɔn k'a fɔ ko a ye action min ni o kɛlen filɛ nin ye waleya cɛjugu min ni a talen filɛ ka MINUSMA sɔrɔsilakaw sɛgɛrɛ ko a y'a condamné a y'a kɔ bi a y'a kɔ sini a y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ Bamanju u filɛ ka baara min kɛ nin ye u ye baara cɛjuguba de kɛ wa i ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka dusu don olu kɔnɔ dusu min ni o bɛna kɛ sababu ye u ka jɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ casque bleu ninnu u bɛ se ka protéger cogo min na u bɛ se ka lakana cogo min na wa i ka dɔn k'a fɔ lakana a bɛ se ka sabati jamana a camancɛ bolo kan cogo min na filɛ ka waleya min kɛ a i ka dɔn k'a fɔ ko wa ko a waleya ko a tɛna to yen a tɛna to kɔnbɛli ye wa u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu ni u kɛra a ko kɛbaa ye ka tɛgɛ ka se ka da u kan Fatirba ka fɔla n'o ye Abdoulaye Jɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jamana in a ta k'a lajɛ k'a daminɛ san 2013 ka se i n'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ casque bleu maa 200 Baɲango i k'a dɔn k'a fɔ ko olu de fara an ka jamana in kɔnɔ kabini san 2013 ka se fɔ sisan ma wa i k'a dɔn k'a fɔ olu faliw caman bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na a caman bɛ sɔrɔ waati min na u bɛ patrouille u bɛ k'o bolo da n'o ye laraweli ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana a camancɛ bolo kosɛbɛ Fatirba ka fɔla ni o ye Abdoulaye Jɛrɛ Abdoulaye Jɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko hali a tɛ tɛmɛ don damadɔ kan min ni o bɛ Kidal MINUSMA kan min ni o bɛ Kidal min ni a bɛ Gao i ka dɔn k'a fɔ Ansongo ka taa bila Menakala fɛn min bɛ tali kɛ tiriw la o ye marifa kisɛw ye i ka dɔn k'a fɔ marifa minnu ni olu bɛ wele ko mortier o ye kolonkalani ye ka taa se a ɲɔgɔnnaw caman ma i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ ko gwɛlɛka a bɛ wuli nin yɔrɔw la Fatirba ka fɔla hali ni a y'a sɔrɔ a gwɛlɛ dɔw ma kɛ baasiba ye nka a dɔw bɛ i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɛra sababu ye ka cani caman boloda i n'a fɔ minɛnko o sira kan Fatirba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ nin waati in na barikani ka dɔn k'a fɔ olu tun bɛ jɔ wo dɔ la o jɔ wo i ka dɔn k'a fɔ barikani kelen kɔrɔ kɔ k'o bila i ka dɔn k'a fɔ o nana taa ka kalifa MINUSMA ani Mali sɔrɔsiw la sanga ani waati i ka dɔn k'a fɔ Bamanju k'u kɛn bɛ ka ngwara k'a da nin yɔrɔw la Fatirba ka fɔla n'o ye Abdoulaye Jɛrɛ ye Abdoulaye Jɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ ko Mali maaw bɛ mago bɛ fɛn min na o de i ka dɔn k'a fɔ o ye hélicoptère ye Antonio Guterres
Guterres secrétaire général ONU Twala ale fana aye nin gorofo kelen aya sinzi ka yira ka fɔ ko don nataw la k'u na fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ka fɔ hélicoptère ni o ye sanguru ye panguru ka ka fɔ o bɛ se ka ta cogo min na ka di sɔrɔsilakaw ma walasa u ka se ka baara u ka se ka sabati Patiri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn don Abdoulaye Jara foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ngi mango jalakan soso ale bɛ bugɔ ni hakili de ye mun ye soit de Bamako mba ale sama ka gɛrɛnna Laya Jara a kumara a bɛɛ n'a ta mun ye ɲugu a bɛ ɲaga ɲaga a b'a sɛbɛkɔrɔ lawuli i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye les anciens de l'AM na a ko fɔra a tɛ mun ye lakɔlidenw ka jɛkulu mun bɛ o kɔ tɛ wa o maa minnu kun b'o kɔnɔ ka fɔrɔ o kolo kalibaw maa minnu ye o tu ni ka a tigɛ u kɔni ye laɲini kɔni nin waati na ko mun y'an ka jamana premier ministre n'o bɛ Dr Sugel Kokala Mayiga ko fɔ k'u bɛ n'a wele mun ye kiiri bunakun o kɛnɛ o kan awɔ k'u bɛ n'a wele o kɛnɛ kan AM awɔ les anciens de l'AM awɔ ayiwa jamana in ko tɛ a ma kɛ fatɔ ka murufere sa maa t'o tɛrɛmɛ yɔrɔ janya bilen koyi jamana in b'o de kan sisan a b'o kan mun ye fasirikɛ b'a Laya Jara a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye les anciens de l'AM u ye sigi dɔ kɔni kɛ décembre kalo tile 7 tɛmɛnen sigi in kɔnɔna kɔni na u bɛnna fɛn mun kan o de y'an ka jamana premier ministre n'o bɛ Dr Sugel Kokala Mayiga ko fɔ ni ale mun k'u yɛrɛ ka fɔ la ko min ye Dr Sugel Kokala Mayiga ye k'a ye nini de ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni kɔni tora mun ye 1991 n'a bɛ bɛjɛ fanga o sigili ko fɔ o waati maa minnu bɛ yen k'u ni tora o la ko Sugel Kokala Mayiga ko a y'u sɛbɛkɔrɔ neni Patrick b'a ka fɔ la a ko o siratigɛ la an t'a dɔn nin ko in kɔni ko a bɛna taa laban cogo min kɔni o la nka Patrick ba mun ye Laya Jara ye a ko n'i y'a cɛminɛ k'a lajɛ jamana premier ministre n'o bɛ Dr Sugel Kokala Mayiga kɔni o ko fɔ ale ka mun ye enregistrement an balila k'ale ka mun ye vocal kɔrɔba mun ye réseau sanfɛ nin waati na ale de kɔni kɛra sababu ye ni ka ɲuguɲugu ni ka ɲagaɲaga k'a caman lawuli a nɔfɛ Patrick b'a ka fɔ la a ko n'i y'a cɛminɛ k'a lajɛ maa caman b'a yira nin waati na ko mun ye Sugel Kokala Mayiga ko mun ye Musa Mɔgɔ kɔni ko o don politigima caman kɔni de b'o yira nin waati laban ninnu kɔni ko o la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Sugel Kokala Mayiga a ka mun ye audio mun n'a yɛrɛ bɔlɔlaw sanfɛla o la Abu Safinɛ Jara a ko kɔni kɛra kabako ye an bɛ don min na n'a fɔ ko bi a kɛra sababu ye a ye ji sɛbɛkɔrɔ durundu mun ye jamana politikimaw ni ɲɔgɔn cɛla o la Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye Sugel ka nin vocal in kɔnɔna o la Abu Safinɛ Jara ko n'i y'a lamɛn kosɛbɛ Sugel b'a yira k'a fɔ ko a fɔra k'a fɔ ko maa minnu sara 1991 walasa mun ye Musa fanga ko a bɛ dafiri ko maa minnu k'u sara ko siga tɛ fɛn mun na ko ekɔlidenw tɛ ko ekɔlidenw tɛ bi ko ekɔlidenw tɛ sini mun ye Sugel Kokala Mayiga a ka vocal in kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ ko maaninfin minnu n'olu fatura i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye fantanw k'u y'olu le fa fataw k'u ye fataw de k'u fa ka sɔrɔ k'a fɔ ko mun ye lakɔlidenw don ko lakɔliden kelen ko a ma sa 91 o kɛlɛ o kɔnɔna o la b'a ka fɔ la a ko kabi o waati mun na mun ye nin vocal a mɛnna mun ye bɔlɔlaw sanfɛla o la a kɛra sababu ye mun ye parti politique maa caman a y'u dusukun kɔni k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ o sabu kɛ olu yɛrɛ ka fɔ la mun ye Sugel Kokala Mayiga a bɔlen filɛ ka kɔrɔfɔ mun fɔ nin ye kɔrɔfɔ in kɔni ko ani tiɲɛ kɔni ko a ka jan ɲɔgɔn na Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye Dr Umaru Marigo ye a kɔlɔlɔ fɔlɔ siga t'a la a surutura ale kɔni o kan mun ye ale kɔni bɔra ka mun ye kumakan dɔ fana k'o bila walasa ko mun ye ka Sugel k'o sɛbɛkɔrɔ lakile Patrick b'a ka fɔ la o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Dr Umaru Marigo ale welela mun ye gendarmerie de camp 1 de Bamako ale welela olu fɛ a laban ma ɲɛ mun kɔ a taara da mun ye koko naani ni ɲɔgɔn cɛla o la n'a bɛ kaso bon o kɔfɛ a kelen tɛ mun ye Buba Fane a b'a la fo ka taa fara mun ye animateur de la radio Kayira n'o ba an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn kɔfɛ Bakari Kamara ninnu maa saba bɛɛ dalen bɛ nin waati na mun ye Bamako kaso bon ma o kɔnɔna o la Patrick b'a ka fɔ la a ko ni du ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ko in bɛ ka gɛlɛya bi fo k'a fɔ ko a bɛ ka gɛlɛya o sabu kɛ maa caman ni ne dalen bɛ mun ye jamana premier ministre kan bi ko fɔ a ka taa ka bɔ mun ye premier ministre kɔni na nin fɛn ne mun wuli de filɛ ne ta ko a tɛna ko wɛrɛ kɔni ko o lawuli wa o siratigɛ de la mun ye Laya Jara ye a ko mun ye ancien de l'AM n'a bɛ lakɔlidenw ka tɔn in kofɔ maa minnu ye a tu kɔni k'o tigɛ u ka sigi kɔnɔna la u bɛnna fɛn jumɛn kan u ko k'u bɛ dɛmɛ ta ni k'u tɔɲɔgɔnkɛ ni k'o sɛgɛrɛ
kai no de docteur Umar Mariko e ku ba de beta ni ka atigere o sabu ka be gele akona la ni wati ula nga usigile nga kuma u be na femu ni kan Abu Safna Jara o de ko nga jamana premier ministre no be docteur Sugail ko la maika ko fo ko dona na taw la ku be na wele mu nyekiri ko ni bunaku o kena o kan fatiga ba ka fola akoko ameta ro jume amman ko mi ko men nan jami ton ne be ni ko ni ka alaban ko ni ko odo numbolam flaka ni wuli ka do mutani kaira ka fo ku be na jamana premier ministre no be Sugail ko la maika no ba ale ko fo ku be na wele mu nyekiri bunaku kena o kan ko Sugail ko be na saka lafiya wa fatido anya sama ka bo mu so de be mako o konna la jara ale kalim kala tigi ibunya obala bile kero ka fo soir de bamako di yale bla nouvelle horizon mentega dunga bonaye kado ka fo toguna a trawle ale ka sebendo a kado ka fo ministre mi ni o nyeshine me anga jamani ani jamani wara ko nyenabo ma na chwa ko Abdoulaye Diop a kado ka fo ko Abdoulaye Diop a tara Ghana sonya bisimla o de Ghana masakay ni o chwa ko Nana Akufo Addo Nana Akufo Addo Togomandi Amandi togodi ngo muso togo de wulan fe to de wulan fe nana Nana kono chena we ni ko nana fe muso de ko muso toire balku to ko manaka nana era kula ibolodo balku ki twa ke nana kakla ko lamine an fe ani yo lamine an bi fara jaman nunga o bi fara ko awo anata ikaro ka fo Abdoulaye Diop Nana Akufo Addo ikaro ka fo ni o ye Ghana masakay aye abisimla parce que ba ka fo la ni o de toguna aya yira ka fo hali ni anga jamani ngono ma chama be kerengernya na société civile ka ta se ma chama ma demesen jekulu chama be ninu bela jele koni ube ka fanga ka soutenir mi nye ka fanga ka jugoroma tindi ube ko boloda ube o baro kanga ke chamambe ikado ka fo olu koni ya nyini togo bela jelena transition akaseka kuntala doka seka faraka togomina ka na tauta ma munun be ikado ka fo ni olu be fagare anyema yala olu ba do ka fo ko gwela min be ukangwe fasir ba ka fo la ni ode toguna ayajira ka fo ko ame watimna ko min sisa fa ma kerengere nyana ikado ka fo ka damne anga gouvernement moula ikado ka fo ka tabla sente moula ikado ka fo ko gwela be ukan ka sababu ke ikado ka fo jamani munun ni olu be wole ko sedao jamani munun ni olu be serawo aka jere jekulu la ay kado ka foko ukeme ka sanction ni o nyakini bere mi ni otame kanga jamani ka sekere bela jele me akalama ka fo abi kle damando bo o nyakini bere o koni tame kanga jamani ka nyema o sekere kerengere na sente mo ka tabla gouvernement moula fo ka boni abora ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop na boro kelela ka tabla Assimi Goïta la ni abora olula parce que ba ka fola ikado ka foko femi metalike serawo jamani nyema ula ukanga la jere minke walma uya jira ka fo ko 2 samur kalo kletan ani fly ikado ka fo femi metalike sanction kurawla ukanga la jere minke ikado ka fo sanction min ni ukanga fara sanction do inga ay kado ka fo ko o clé damando ani o manjable batri ba ka fola yani o che jamani kudigni o Assimi Goïta ay kado ka fo teliala akeme ka 70 ikado ka fo aka ministre mani o Abdoulaye Diop o lettre metalike feminga Abdoulaye Diop aka bolikata kerengere nyana jamani kudigni nu yali ukanyanye che ikado ka fo chronogramme do flen ye ni obe talige amba fika transition ka kuntala ka samakase hakemima election abise ka ke wati mina wa ikado ka fo a lettre flen ye yani erion do chekoi batri ba ka fola ikado ka fo o lettre as femi me talige Abdoulaye Diop sebe mi talige feminga ode ka fo election abise ka ke wati muna transition ikado ka fo amna seka to abise ka ke wati mungono transition to akanga fori wati mina ikado ka fo o lettre odebe abolokoi Assimi Goïta ale ka chikan kwani o flen ye koi basiri ba ka fola ni oye toguna ayajira ka fo Abdoulaye Diop atale flani sebe mi ye atadi Nana Akufo